Bamakia wale min tara ka an ka finitigilamaw minnu dagayɔrɔ bɛnnen no tesit ma ka olu sɛgɛrɛ dimanche u ti kalo tile 7 o tɛmɛnen ni an ka finitigilamaw ka kuma lase so n'o ye diripa ye ni bɔlɔlɔw sanfɛ u tun y'a yira k'a fɔ ka an ka finitigilaka maa 4 ko o de sara 2 joginna wa an ka finitigilakaw olu ka bolimafɛn o 3 o tiɲɛna i ka dɔn k'a fɔ kunu u ye sɛbɛnkura fura wɛrɛ bɔ o sɛbɛnfura kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ mun ye maa sata ye an ka finitigilakaw la camanba de farala u kan i ka dɔn a bɔra maa 4 na ka taa maa 17 la wa banabaatɔw u bɔra maa 2 la ka taa maa 22 la wa maa minnu n'olu lakodɔnnen tɛ fɔlɔ n'a dɔnnen tɛ olu bɛ yɔrɔ min na o ye an ka finitigilaka o maa 9 ye wa maa gansan minnu n'olu kɔni a tun yirala k'a fɔ ko maa 2 de sara u la ni sɛbɛnkofɔlen y'a yira k'a fɔ ko maa 4 o de sara u la o la sa i ka dɔn an ka finitigilakaw olu ka maramafɛnw ani u ka bolimafɛnw ko o camanba o de tiɲɛna nin yɔrɔ kofɔlen in na sɛbɛn in a b'an lakodɔnniya o la Bamanciw kɔni fan fɛ maa sata o kɛra maa 7 de ye wa u ka bolimafɛn moto 7 ko an ka finitigilakaw olu sera ka o de tiɲɛ halisa an ka finitigilakaw u ka nin sɛbɛn kofɔlen in kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko nin jate min fɔlen filɛ nin ye an ka finitigilakaw tiɲɛni min donna u kun mun don jate selen tɛ an ka finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ni Bamakia wale min kɛra dimanche tɛmɛnen ni Bamaci ninnu u dɛmɛna ni fɛnw ye a bɛ fɔ min ma ko drone n'o ye sanfɛ jateminɛlikɛlan ye wa i ka dɔn k'a fɔ dugujukɔrɔ mugujugu ani mobili minnu ni mugujugu tun bɔ o kɔnɔ olu caman de tun bɛ ni Bamaci kofɔlen ninnu bolo i ka dɔn dugu kɔnɔ bi an kɔni y'an ka kuma galama tɛnku maa caman na olu y'a yira k'a fɔ ko u haminen don nka o dugu kɔnɔna la an sera ka maa minnu sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ dugu kɔnɔla la kɔni siranya bɛ maaw kan a kumaya fana bɛ sen na sabula tesit o bɛ Gawo region de fɛ Mohamed Danjoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.